Tombouctou kande basketi tako wolonfilana kenemi sigira décembre kalo temene san bafil nani kan tigi lieutenant colonel Alaji Diko ni basketi de karamoko ye haklina falen ke Mamadou Mao Traoré basketi de karamoko kabo direi akafola family sorola ni ko demsen fitini ma aka ballon fili ka ta chercher la firi togo bola donc anolu ye falen ke ni ko demsen fitini ma mu ma deli ka maga basket ke ballon na aka ballon dribbler an ya haklina falen chaman ko la an ye famiya soro olula ni ko demsenu masaku ka ballon fili ɲɔgɔn ma no ye passer an tun b'o dɔn mais an ye faamu caman sɔrɔ o fana na tuguni. Lieutenant colonel Alaji Diko Tombouctou kande basketi tigi ye laɲini kɛ ka ɲɛsin dege karamɔgɔw ma. A ka di n ye fana san natalaw la an cadres bɛ to ka participer an ka se k'u ye niveau wɛrɛw la u ka première division ta u ka bɔ ka taa jamana wɛrɛ entraîner pourquoi pas u ka kɛ équipe nationale entraîneur fana ye nga a tɛ taa cɛsiri ani baara kɔ. Kande basketi Tombouctou sifilakaw tɛ salaya Alu Kane basketi dege karamɔgɔ. Sport min don kulonkɛ don mais n'a sera ɲɛfɛ a bɛ kɛ kulonkɛ sɛbɛlama ye donc maintenant n'an ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan an bɛ kulonkɛ k'u fɛ n'an b'a fɔ o ma ko jeu d'animation an b'olu kɛ pour que n'u nana a kana kɛ basketi yɛrɛ dɔrɔn ye parce que n'i y'a kɛ basketi yɛrɛ dɔrɔn ni dɔw taara ni dɔw ye bita kɛ n'u sɛgɛnna sini u tɛna bon denmisɛnninw filɛ kulonkɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na o de ka d'a ye donc comme a bɛ fɔ cogo min na jeu de don basketi ye jeu de donc n'u nana n'an y'u fara ɲɔgɔn kan n'an ye dɔɔnin kɛ basketi la an bɛ dɔɔnin kɛ an b'u la kulonkɛ mais a bɛɛ bɛ kɛ ni basketi hakilina de ye. Amadou Dorinche basketi dege karamɔgɔ ye farankan kɛ k'a yira ko denmisɛnninw ladamu yɔrɔ don. Basketi c'est vrai c'est le sport mais éducation b'a kɔnɔna na parce que tous les enfants qui font du sport particulièrement en même monde basket là tu vois que c'est des enfants ou bien mɔgɔw bonya parce que karamɔgɔ minnu bɛ yan nɔ olu b'u degi bonyali la u b'u degi saniya la par exemple i tɛ se ka taa terrain de basket la k'a fɔ ko yɔrɔ nɔgɔlen don hali n'i ye ji min mana in a tɛ fili ten. Tombouctou kande basketi ye yɔrɔ ye min bɛ sɛkasi dondo caman labɛn Madame Touré Fadimata Tandina Tombouctou muso jɛkulu kafo ɲɛma. A bɛ nafa caman lase denmisɛnninw ma c'est bénéfique et surtout pour le basket basketi kan a bɛ fɛn caman lase basket ma parce que a bɛ ka pépinière créer à Tombouctou. Musa Dao basketi dege karamɔgɔ yala Tombouctou sɛkasi dondo ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo di basketi kunda. Denmisɛnnin kunda équipe nationale. N'était Bamako, c'est pas facile. Il y a une équipe nationale d'entraînement généralement quand lundi là, quand vendredi là, sinon samedi. Donc Tombouctou quand on est école là. Donc à nous quand équipe nationale là, c'est pas facile. Dem se nous chamam bien non, nous bese ka opportunité sur kata Bamako, au bese ka équipe nationale ou d'ailleurs oui. Sinon étant ici, c'est pas facile. Tombouctou quand des basketi takolon fana kenen kan Jonjon dira Siaka Traoré kabo Tombouctou a segné kana Bamako VOA Bamara Togola.